ta bamanaka kunnafoni kanu mali kono mali ko kan assalamu alaikum ni aka kunnafoni waqti sele mimna wala kay farafina ani jiyan fanto ke warawla habibi araba dunya mazul kala kilimwan sawa ira bageli kemenani ani binani saba aka bi kunnafoni bakuru fle Cour suprême nyamago kuraw ni olu yɛrɛ kanga u ka cɛw daminɛ u ka kalikasiyɛn baaraw kɔni sigira sen kan min ɲɛmɔgɔya kun bɛ cɛmancɛ fanga ɲɛma colonel Asimi Goita bolo wulikajɔ cɛjugu min kɛra bamaciwale kɛba jɛkulu fɛ Bankas ale cercle yɛrɛ kɔnɔna la ministri maa caman olu yɛrɛ kɔni wulila ka taa u ɲɛda nin yɔrɔ kofɔlen kan ani ka tasibila kɛ ka ɲɛsin dugumaw ma Afghanistan jamana kunnafoniw na dugukolo yɛrɛ min kɔni kɛra yen nɔ kunnafoni kunfɔlɔw kɔni a yira k'a fɔ a kɛra sababu ye ka maa 130 de bɔnɛ u ni na Ayo bisimila kugura aw ka kunnafoniw kɛnɛ kan i n'a fɔ n ye aw ladɔnniya bakurubaw la cogoya min na cɛmancɛ fanga ɲɛma colonel Asimi Goita ni ale de fɛnɛ ye conseil supérieur de la magistrature o ɲɛmɔgɔ ye ale yɛrɛ kɔni ye lajɛ dɔ ɲɛmɔgɔya kɛ min sigira sen kan juin kalo tile 21 san 2022 min yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ Cour suprême ale président a vice-président fo ka taa se a avocat général fo ka taa se a conseil ale ni maa wɛrɛw ma olu yɛrɛ ka kalikasiyɛnw o lajɛ yɛrɛ koɲɛw la nin kɛnɛ kofɔlen kan ministre ɲɛma Choguel Kokala Mayiga kun bɛ yen nɔ fo ka taa se ministre min bɛ yen ni ale ka kɔɲɛw ɲɛsinnen don kiriko yɛrɛ ma Mahamadu Kasoge ale ni ministre caman wɛrɛw Procureur général Yaya Kone ni ale yɛrɛ kɔni de nɔla bilala ale a yira ka kuma kɔnɔna la k'a fɔ ko cɛmancɛ fanga ɲɛma colonel Asimi Goita yelen nin kɛnɛ kofɔlen kan o kɔni b'a yira k'a fɔ ko a janbe kiritigilamaw yɛrɛ kɔni na wa ko fɛn min ye kiritigilamaw ka taɲɛ ye o kɔni bɛ a bolo bala fɛnɛ o kɔfɛ maa minnu kɔni bɛ yen ni olu yɛrɛ kɔni kɛra maakɔrɔw ye minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ na u ka kalikasiyɛnw kɛ ale yɛrɛ kɔni kumana o ma kofilen ninnu kan kosɛbɛ ka tila k'a yira k'a fɔ ko tigɛ ɲɛsinnen filɛ ni maa minnu ma ni u bɛna u ka baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ ko tigɛ yɛrɛ kɔni ma ɲɛsin u ma gansan halisa Yaya Kone ka kumaw la a y'a yira k'a fɔ ni maa minnu filɛ ni o dɔ yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ Cour suprême ale président a vice-président fo ka taa se avocat général ma ko u ka kalikasiyɛn a ye ɲɛfɔli kɛ o tagabolo yɛrɛ kɔni na a y'a yira k'a fɔ ni maa kofilen ninnu bɛna kalikasiyɛn minnu kɛ ko o tɛ k'a fɔ ko kalikasiyɛn gansan de don ten walima k'a fɔ ko a bɛ tali kɛ u ka baara tagabolow la ten nka ko kɔrɔba de bɛ nin na ni kalikasiyɛn ninnu ko o dɔw bɛ tali kɛ baara minnu filɛ ni o kalifala u ma yaasa baara ninnu bɛ se ka kɛ kɛcogo ɲuman ani jɛlenya yɛrɛ kɔnɔna la cogo min na ka sabu kɛ u ka baaraw yɛrɛ kɔni kan ka kɛ danbew kɔnɔna la ka sabu kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ni kɔni jigi bɛna sɛmɛ u la kiri tigilamɔ a bɛ fɔ maa minnu ma ko batu ni o maa dɔn ni o de ye maître Mustafa Sise ye ale ye foli ni waleɲuman dɔ kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu ni olu yɛrɛ kɔni sigilen filɛ ni sigiɲɔgɔn ninnu na Cour suprême yɛrɛ kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko olu ka jɛkulu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ bisimilali kɛ ka ɲɛsin ni maa ninnu ma u ka cakuraw la k'u ka dayɛlɛ yɛlɛnen don u ye baaraɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni sira fɛ yaasa baaraw yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ danbe ani sariya yɛrɛ kɔnɔna la cogo min na nka a y'a yira o bɛɛ la k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔla baaraw caman o kɔni kɛra kiri nasiraw fɛ nka halisa baara tɔw yɛrɛ kɔni tolen don kɔ o kɔfɛ a kɔni ye laɲini kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ u k'a lajɛ ka se ka kalansen kɛ kiritigilamaw kun kalansen min ni u kɛ kalansen kuntagajanw ye yaasa baaraw yɛrɛ kɔni tɔ bɛ se ka kɛ kɛcogo ɲuman na ka ɲa o kɔfɛ maa minnu kɔni nana sigiɲɔgɔn ninnu na u kɔni ye u ka kalikasiyɛnw yɛrɛ kɔni kɛ u maa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye kalikasiyɛn kɛ k'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛna baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ i n'a fɔ a yirala u la cogo min na ale ni k'a kɛ jɛlenya yɛrɛ kɔnɔna la i n'a fɔ u ka ɲɛma ni o de ye chef de la magistrature suprême ye colonel Asimi Goita ale ye a kɛ kɛcogo minnu na min ye cɛmancɛ fanga ɲɛma colonel Asimi Goita yɛrɛ ye ale ye foli kɛ ka ɲɛsin ni maa ninnu ma u ka cakuraw olu yɛrɛ kɔni taliw la ka yira u la tuguni k'a fɔ ko maliden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni jigi dalen don u ka nin baara ninnu kɔnɔ wa maliden bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛ jɔyɔrɔw u ye kiri yɛrɛ kɔni na siraw fɛ ko Cour suprême yɛrɛ ni ale yɛrɛ kɔni an ka jamana a sariya senba soba ye ni ale yɛrɛ kɔni ka bon ni kiriso tɔw bɛɛ lajɛlen ye o yɛrɛ kɔni bɛ a yira k'a fɔ ko ni maa kofilen ninnu ko baaraba de bɛ u bolo wa k'u k'a lajɛ ka misaliya yɛrɛ kɔni ta ani ka baara kɛ kɛcogo ɲumanw na yaasa ka se k'a yira u tɔɲɔgɔnw na minnu ni olu yɛrɛ kɔni ma se nin jɔyɔrɔ ninnu na fɔlɔ yaasa fɛn min ye Mali kura ye o yɛrɛ kɔni bɛ se ka jɔ cogo min na cɛmancɛ fanga ɲɛma colonel Asimi Goita ale ka nin kuma ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tali kɛ ka ɲɛsin
maa fɔlɔ ma ni ale kɔni de kɛra Cour suprême ale ɲɛmaa ye Dr Fatouma Tera fo ka taa se ale ka danga ma vice président Moussa Jara ale ni premier avocat général Mamadou Lamine Coulibaly fo ka taa se Cour suprême maa tɔw bɛɛ lajɛlen ma. IJD minnu bɛ yen ni olu bɛ taa gouvernement ka sira fɛ a yirala k'a fɔ ko ministre min bɛ yen nɔ ni olu ka koɲɛw ɲɛsinnen don diinɛ ko ni laada ko ma an ka jamana kɔnɔna la Dr Mahamadou Kone fo ka taa se ministre ma min ka koɲɛw ɲɛsinnen don siraba ko ale ni bolimafɛn ko ma an ka jamana kɔnɔ ka taa se maison du Hajj ale yɛrɛ directeur général ma fo ka taa se aéroport a directeur ale ni Royaume-Uni Arabie Saoudite ale ambassadeur ni maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen jɛra ka taa ni IJD kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔni bilasira minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛna taa u ka bateau kɛ Magan yɛrɛ kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ ni IJD ninnu cɛla a bɛ taa jɔ IJD maa 305 bɔɲɔgɔnko la ni u donna avion mun kɔnɔ o tɔgɔ de ye ko TK 5404 u bɛna na jigin Médine de kɔnɔna la wa escale yɛrɛ tɛna kɛ a la u bɛna na se ka bɛn nɛgɛ kanɲɛ 1 o tɛmɛnen kɔ ni sanga 20 ye an bɛ dugawu kɛ IJI bateau minɛli ala ka o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen. Bamaciwale kɛbajɛkulu u ye wulikajɔ min kɔni ta ka kɛ Bankasi cercle yɛrɛ kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya na Jalasagu Janweli fo ka taa se Degesagu ma min ni a yɛrɛ kɔni gɛlɛyara kosɛbɛ an ka jamana yɛrɛ a camancɛya fanfɛla yɛrɛ la. O de kadara kɔnɔna la ministriw caman u kɔni jɛna ka taa Bajangara yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnna ni yɔrɔ kofilen ninnu na yasa ka taa u ɲɛda tiɲɛni minnu yɛrɛ kɛra ani ka tila ka foli ni waleɲuman kɛ ka ɲɛsin u ma min kɔni bɔra camancɛ fanga ma ɲɛma Colonel Assimi Goïta yɔrɔ ka tila ka tasibila kɛ ka ɲɛsin furow ma. Maa minnu kun bɛ ministriw nɔfɛ u ka nin tagama ninnu yɛrɛ kɔnɔna la o de ye Bajangara gouverneur ye Sidi Mohamed El Béchir Jalasagu mairie Amadou Guindo fo ka taa se Bankas cercle ale préfet ma Colonel Ali Sidibe ale ni conseil de cercle Bankas o ɲɛmɔgɔ Amadou Yaro. Ministre ninnu ka tagamaw kɔnɔ u kɔni sera Jalasagu Janweli ale ni Degesagu yasa ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ u ni o dugumaw olu ni ɲɔgɔn cɛ ka tila ka tasibila kɛ ka ɲɛsin denbayaw ma minnu ni olu ka maa yɛrɛ tora ni wulikajɔ in yɛrɛ kɔnɔna ka tila ka dɔw kɛ ka ɲɛsin furew ma. Camancɛ fanga ɲɛma Colonel Assimi Goïta ale tɔgɔ la fo ka taa se ministre ɲɛma Choguel Kokala Maïga ma olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tɔgɔ la ni ministre la ka kofɔli ninnu u kɔni ye tasibila kɛ ka ɲɛsin ni maa kofɔli ninnu ma ani ka dugawu kɛ maa minnu banala ani furew olu bɛɛ lajɛlen ye wa fɛn min ye enveloppe ye ni yɛrɛ kɔni bi tali kɛ kasabiw la o tara ka di nin dugu saba maaw ma. Gouvernement ye communiqué min bɔ tɛnɛn don o communiqué kofɔli kɔnɔna la u ye a yira k'a fɔ u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɛ ka ɲinini kɛ ni maa kofɔli ninnu na tɛgɛ bɛ se ka da u ka cogo min na yasa ka u bila kiiritigilamaw ɲɛkɔrɔ u ka nin waleya jugu in sababuya la u tilala k'a yira ko maa bɛɛ lajɛlen ka i dusukun yɛrɛ mada ka bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye yasa fɛn min ye an ka jamana ye a bɛ se ka bɔ ni lahalaya ninnu kɔnɔna la cogo min na ko wa ko bɛɛ lajɛlen ka i bolo da i dusu kan o kɔfɛ u tilala k'a yira communiqué in kɔnɔ ko fɛn min ye jamanadenw u ka lakana ye ani u bolofɛnw lakanali ko o de yɛrɛ kɔni ye jamana ɲɛmaw olu ka laɲini fɔlɔfɔlɔ ye wa k'u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɛ yasa u bɛ se ka lasabati cogo min na. An bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ banbagatɔw la ala k'an kisi ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. Ministre min ka koɲɛw bɛnnen don kalanko ma an ka jamana kɔnɔ Madame Sidibe Dedewu Ousmane ale ni ministre min bɛ yen ni ale fɛnɛ ka koɲɛw ɲɛsinnen don sanfɛ kalanw ma Mamadou Keita olu ni lakɔlidenw u ka jɛkulu ni a bɛ fɔ o ma ko AM u kɔni ye lajɛ dɔ kɛ min kɛra ka bɛn ni juin kalo tile 21 san 2022 ye u ka ni lajɛ kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna la a kunba kun tɛ dɔwɛrɛ ye yasa ka taa lamɛnli kɛ ekɔliden ninnu u ka laɲiniw yɛrɛ kɔni ye minnu ye u ka kumaw kɔnɔna la kumaw kɔni bolila fɛn caman kan minnu bi tali kɛ jiko la ekɔlisow kɔnɔna la u ka burusuko fo ka taa se kuranko ale ni u ka infirmieriw kɔnɔna la furaw bɛ se ka bila ye cogo min na ale ni a ɲɔgɔnna caman wɛrɛw
ni ministre la ka kofole nunu u y'a yira k'a fɔ ko u kɔni ye tali kɛ lakɔliden nunu ka kumaw bɛɛ lajɛlen na wa ko u bɛna lajɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa u ka laɲini bɛ se ka sabati cogo min na fɛn min ye an ka jamana yɛrɛ a kalanko ye a bɛ se ka don ba la cogoya minnu na u ka lajɛ nunu yani a daminɛw kɔni cɛ minisiri Sidibe Dedewu Usumani ale yɛrɛ kɔni ko u ka sanga kelen tasibila kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu ni olu yɛrɛ kɔni fatura bankasi cercle yɛrɛ kɔnɔna la lajɛ kuncɛyɔrɔw la u kɔni bɛɛ lajɛlen nimisi wasa sɔrɔ wa u y'a yira k'a fɔ ni Ala sɔnna ma bɛnkan bɛna sɔrɔ yaasa fɛn min ye grève kofɔlen ninnu ye a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ se ka ban cogoya min na o de b'an sɛnsɛn ka taa farafinna ani diɲɛ fantɔ kibaruyaw la Abdu Watara ale de bɛna walawalalikan y'o la. Uranda jamana ɲɛmaa Paul Kagame ale ye dantigɛli kɛ k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi min ye farafina denw ye minnu bɛ langilɛ jamana kan a yirala k'a fɔ bɛnɲɔgɔnya dɔ sabatira min bɛ kɛ sababu ye farafin minnu bɛ langilɛ jamana kan olu ka se ka bisimila Uranda jamana kan nka n'i ye nin koɲa ninnu ta k'u lajɛ sariya minnu kan ka ta jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛyaba bɛ o koɲaw la o de kɛra sababu ye maa minnu y'a laɲini k'a fɔ olu ka se ka bisimila Uranda jamana kan u ka laɲiniw ka se ka lasabati nka gɛlɛya in a sɔrɔla min fɛ dɔwɛrɛ tɛ langilɛ jamana ɲɛmaaw olu de ye sariya ta maa de bɛ yen ni u dora dugumasira fɛ walima duguduguni na langilɛ jamana kan ka se ka u bɛɛ lajɛlen kɔni gɛn a fanba fana bɛɛ ye farafin jamanadenw de ye o de kɛra sababu ye Uranda jamana ɲɛmaa Paul Kagame ale y'a yira k'a fɔ ale kɔni pɛrɛlen don ka u bisimila ka sabu kɛ farafinaden dɔw don hakilina laɲini min bɛ ale la farafinadenw kana to palon na diɲɛ ɲɛfɛ. Malawi jamana kan u ka jamana ɲɛmaa kura ni ale sigira kankan min ye yuruguyurugu ani nafolo dungojuguya kɛlɛli ye a y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaa dankan a na o jɔyɔrɔ bosi a la ka sanga ni o ka waleya jugu ye a yirala k'a fɔ maa minnu bɛ n'u ye nafolo caman dun ale ni foroba baaraw kɔni tun bɛ ta ka di maa minnu ma u ka se ka kɛ minnu m'a kɛ ka ɲɛ n'u ye jamana yɛrɛ nafolo ta k'a bila o dufa la o maa de bɛ ni sɛgɛsɛgɛli bolila o kan Malawi jamana ɲɛmaa a y'a yira k'a fɔ ale na olu bɛɛ lajɛlen sen bɔ baara la o hakilina ninnu ka se ka kɛ sababu ye yuruguyurugu kɛlɛli a koɲaw ka se ka lasinsin an bɛ don min na i n'a fɔ bi a yirala k'a fɔ Malawi jamana kan u ka minisiri caman bɛ yen ani jamana maaba caman olu bɛɛ lajɛlen kɔni minɛlen don an bɛ don min na ka sanga ni yuruguyurugu ani nafolo dungojuguya koɲaw ye u ka jamana ɲɛmaa kura y'a yira k'a fɔ ɲanginibaliya nin ye dansigi ye o waleya la ani fɛɛrɛ fɛn fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka jamana lasegin kɔ ale n'a seko n'a damayira bɛɛ lajɛlen ye ka se ka o waleya ninnu lajɔ Malawi jamana kan. Ukraine jamana ni Russie ka kɛlɛ a kɛra sababu ye ka se ka kɔlɔlɔ lase farafinagun jamana caman ma o kɛra sababu ye Ukraine jamana ɲɛmaa n'o ye Volodymyr Zelensky ye ale ye barosigi kɛ jabarani sira yɛrɛ fɛ ani farafina jamana ɲɛmaaw a ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi laɲini min bɛ ale la o de ye bɛn ni basigi ni kolosuma ka sabati farafina kɔnɔ nka ko n'i ye koɲɛw ta k'u lajɛ min ye dunkafa gɛlɛyaw ye ale ni sumansiw ka se angɛrɛw o n'a ɲɔgɔnna caman ma gɛlɛya min bɛ farafinagun yɛrɛ sanfɛ a nɔba bɔra Russie jamana de la ka sabu kɛ Russie jamana bɛ ka kɛlɛ min ta ka ɲɛsin ale ma a kɛra sababu ye ka se ka sira yɛrɛ gɛlɛya kosɛbɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi maa caman yɛrɛ y'a yira k'a fɔ u ka kɔrɔfɔ la k'a fɔ min ye Ukraine jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky ye a ka laɲini ye farafina jamanaw olu ka se ka fara a kan kɛlɛ in baaraw la nka farafina jamana ɲɛmaaw olu kɔni ye hakili jagabɔba kɛ nin ko in na farafinagun jamanaw ka faraɲɔgɔnkakulu Union Africaine ni a ɲɛmaaya dɔ bɛ Macky Sall bolo ale kɔni ye dantigɛli kɛ k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi olu tɛ k'a ɲini k'a dɔn dɔn ta ye tiɲɛ ye dɔn ta tɛ tiɲɛ ye laɲini min bɛ olu la o tɛ dɔwɛrɛ ye sumanw olu mago bɛ suman minnu na u ka se ka o sɔrɔ ale ni angɛrɛw o n'a ɲɔgɔnna caman olu b'a fɛ sara ka se ka di olu ma a ka bɔ Russie ka tɛmɛ Ukraine jamana fɛ ka na farafinagun sanfɛ o de ye olu ka laɲini fanba ye. Afghanistan jamana kan dugukolo yɛrɛ dɔ kɛra ye tarata ka dugu kɛ araba la a kɛra sababu ye maa caman bɛ yen minnu bɔnɛna u ni na a kɛra Afghanistan yɛrɛ wuruduguyanfan ni a kɔrɔyanfan cɛ u ka jamana ɲɛmaaw ye ɲɛfɔli kɛ
k'a fɔ Afghanistan marabolo min bɛ n'a bɛ wele ko Patika ko maa 100 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko olu bɔnɛna u ni na maa 200 ani maa 50 olu jogila. O kɔrɔfɔ ninnu yɛrɛ la sera Mohamed Nassim Hakani fɛ. Ale y'a yira k'a fɔ a ka kɔrɔfɔ la wulikajɔ ni cɛsiri ka kɛ joona joona ka se ka maaw kulomagɛ maa minnu bɛ n'u ye kasara sɔrɔ nin waleya in senfɛ. Afghanistan marabolo kunnafoni lasela ale ye a yira k'a fɔ dɛmɛbaajɛkulu ani baɲumankɛtɔn u ka wulikajɔ kɛ joona joona ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ye kasara sɔrɔ nin dugukolo yɛrɛ in na. Yani ka kunnafoni kuncɛ an bɛ aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye sanji ye o kɔni maa kɔnɔlen don ni arabadonya in na ka bɛn ni juin kalo tile 22 san 2022 ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na Kita region Nioro ale ni Kayi yɛrɛ kɔnɔna la. O kɔrɔ b'a jira k'a fɔ maaw minnu bɛ o yɔrɔ kɔfɛlen ninnu na u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sigi sen kan ka sanji yɛrɛ nali yɛrɛ kɔni makɔnɔ. O de bɛ dansigi kɛ an ka kunnafoniw na k'aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan teli ka taa sugantili la. Ni Ala ma basi kɛ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini kunnafoniya wɛrɛw kɛnɛ kan inshallah.